Alhamdulillah. Ne dɔgɔkɛ dun? Kara. E la ma ɲɔgɔn. Awɔ, a ye ne fo a bɛ so kɔnɔ. I t'a wele ka na an ka dumuni kɛ. Bura. Ne ko e yɛrɛ ta ye mun ye ko in na? O ko jumɛn? Non, e ta de ye mun ye ko in na dɛ. Ko jumɛn? Bura. A sini Kara ka ko. Bura e yɛrɛ tɛ ɲɛ la tuguni. Fɔlɔ la e ni ne tun bɛ cogo min an tɛ ten tuguni. Don heure t'i la, bɔ heure t'i la. I bɛ bɔ i t'i sara n na, i bɛ don i t'i sara n na. Hali fɔlɔ la e tun bɛ warimisɛnnin minnu di ne ma i y'a bɛɛ tigɛ. I dun tɛ ka foyi fɔ n ɲɛna n bɛ min faamuya. O wagati yɛrɛ i tun tɛ baara la. Sisan i dun ko k'i ye bolo yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ. Kumba. Ɲɛnɛmaya ye yɛlɛma fɛn de ye. N'a yɛlɛmana n'i ma yɛlɛma a nɔfɛ a bɛ yɛlɛma i kan. N tulo bɛ na. Kara muso a bɛ dusumangoya o dusumangoya la a bɛ ɲɛnɛmaya tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la a bɛ degun o degun kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ o denko de don. Ko denko wa? Denko dɔrɔn de don. Mun denko? Den t'a bolo a ma kɔnɔ ta kuma tɛ k'a tiɲɛ n'a ye dentigiw ye a dusuma bɛ goya wa ma jigin a la o la yɛrɛ o y'a jo ye dɛ nka ne dɔgɔkɛ ko ne ma u taara dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ kɛ olu bɛɛ ko a fariladen ka dɔgɔ ne de bɛ ka wuli ka n cɛsiri sisan a farafin fura ka boli an ka dugu maakɔrɔw nɔfɛ ani sigida maakɔrɔw nɔfɛ minnu bɛ tutu dɔn olu k'o di yan n k'o fara ɲɔgɔn kan k'o di n dɔgɔkɛ ma k'a d'a muso ma a ka se ka den sɔrɔ n'a ye den sɔrɔ ne bɛ lafiya e yɛrɛ bɛ lafiya. Bura o y'i ka kɛta ye i b'i ka kɛta kɛ wa i bɛ ka min kɛ a ka ɲi fana an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ami Bura kuma mun faamuya kɔrɔ e yɛrɛ tɛ muso kurako la kɛrɛfɛ la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah muso kurako i t'a fɔ safuru la ye ne bɛ ka n yɛrɛ ɲini ni muso kurako ye n bɛ min f'i ye ka tiɲɛ yɛrɛ f'i ye ne dɔgɔkɛ de jɔlen don ne balo ye ne dɔgɔkɛ de ye so jɔ ne ka don ka n da kɔnɔ hali ni fadu don n b'o muso kura ta n bɛn'o bila min. cɛw ka ko tɛ. Kunba. Bura cɛw ka ko tɛ. I t'a dɔn k'i ye cɛkɔrɔba muso ye i k'i hakili. Cɛw ka ko don dɛ. N'i bɛ ka min fɛn min i t'o bila. N bɛ min f'i ye. Baasi tɛ. N bɛna Kara wele ka na. Awɔ. Aw ka na dumuni kɛ. Awɔ a bɛ kami ninnu lajɛ. N'i y'o kami ka mankan cayalen kiɲɔki dɔrɔn kɔngɔ de b'a la a ye sabali sa dantanfɛnw de don n'o fɔ a ye ɲɔ seri u kɔrɔ a ye ji d'u ma. N bɛna lajɛ sisan. Awɔ. Aw k'o tulu kun b'a asi de la bi. Ala ne ko n k'i ka asi to yen tulu bɛ asi la tulu tɛ asi la. Da tɛ muso mais Kara wele ka na. Awɔ Kara wele ka na i bɛ ɲɔ di kami ninnu ma ni awɔ Kara wele ka na. A musow ka keleya. Fɛn fɛn fɔra misi ma don ni kun fɛ foyi ma don ni kun fɛ Kara kana an ka dumuni kɛ sisan an k'an yɛrɛ lafiya cɛw ɲɛnamaya ko n dɔgɔ i tɛ dumuni ta ka sigi yan awɔ ɲɛnamaya kow tɛ kɔri baasi tɛ yen alhamdulilayi tɔɔrɔ se. Nana tilegan na mɛ bɛ se ka taa baara yɔrɔ o bɛ bɛn baara de bɛ mɔgɔnifin mɔnɛkisɛ bɛɛ sama ka wuli la u yɛrɛ u ka dumuni mɔna joona bi koyi o y'o don kuma ye mɛ muso ninnu kɔni ala awɔ ye a bɛ ɲɛ kɔlɔsina bana ka ca dɛ mais musow don a bɛ faamu i b'a dɔn fɛn fitinin dɔrɔn olu y'o kɛ ko belebeleba ye o y'o ye
n'a fɔ docteur ɲɛna ko ni kuma kɔni sera ma wagati o wagati k'a man kɛnɛ a k'a lajɛ min b'a la. Kɔrɔ so ne ma se. Ne yɛrɛ bɛ na dusu. Ne tun bɛ yan accompagner de. Ne yɛrɛ bɛ ne sɔrɔ. Ko la n'an jija ka n tɔni dun. N'an di ka mɔgɔ ninnu na u bɛ to ka kuma diya dɛ. N ko min b'a kɔnɔ an k'o tɔni. N ko la an k'o tɔni sa. O sɛgɛnna de. Yali bɛ bɔ la a kun tɛ sɔn kini tɔ tɔli ma. Awɔ muso bɛ dɔɔnin kɛ n kɛrɛfɛ olu ma dumuni kɛ fɔlɔ. U ma dumuni kɛ ayi. N'olu sen sɛnɛ yan fɛ ou bien k'a sɛnɛ yan fɛ olu bɛ malo kura kelen. Non tiɲɛ yɛrɛ la. Ni ko kuma tɛ nkalon ye dɛ. N ko a bɛna fɔ kɔnɔ bɛ tile de. N'u y'a sɛnɛ. Walahi. Asi yɛrɛ baara don. Ni ne natɔ ye aw sen sɛnɛlen de i b'a kuru. I tɛna ne ka malo bɔrɔ sigi a sen kan. E tile kelen. Tiɲɛ yɛrɛ la. Bon. Oh, c'est pas lui la faute. On est quoi? Là. Non, ne bɛ n débrouiller ka n tɔni sin. Vai te débrouiller. Alhamdulillah, rabbil alamin. Voilà, tiens, là, c'est là. Nyama ya kumba wele la dɛ. Nkɔrɔ. Njɔn ka nin dun ma se. Laban na kɛ. An barika. Nkɔrɔ. Ejeng doni. Koro. Na bi cogo di? Basi la gone. I fo mana ka taa baara yɔrɔ la dɛ. N bɛ taa. Nin ye n dɔgɔkun 2 de. N bɛ taa baara yɔrɔ la n ti maa sɔrɔ yen. N bɛ taa cogo min bɛ segin ten. N bɛ taa cogo min bɛ segin ten. N tɛ yɔrɔ datugura. Yɔrɔ ma datugu. N yɛrɛ kɔni kamana ganna. N'a y'a sɔrɔ patron talen don dugu la. A kan k'o fɔ n ye dɛ. O tiɲɛ. N tɛ ka ɲɛ foyi sɔrɔ a la. Mais e m'u wele téléphone la o tɛ ka sɔrɔ fana la. O tɛ ka sɔrɔ téléphone fana la. Ne y'u wele o tɛ ka sɔrɔ. Minnu bɛ an kɛrɛfɛ n'olu ye mɔgɔkɔrɔla n'olu olu ko k'u tɛ ka na. Y'a ye. Ne yɛrɛ de y'a laɲini sisan n bɛ fɛ ka taa n sigi baara yɔrɔ la wagatinin kɛ. Cogo cogo n na ɲɛ dɔ sɔrɔ a la. Comme ne taara ne ye ɲininkali kɛ ne bɛ segin. Ni n bɔra yan sisan n bɛ taa n sigi. I t'i sigi o kɔnɔ. Sinon kɔrɔ. Sinon mun donna yɔrɔ in na ka ban. Eh mais n yɛrɛ kun ko diyara u ye baara kɛcogo kama. Y'a ye. Non mais kɔrɔ n'i b'i ka baara dɔ fana a bɛ ten ne bolo. Mais est-ce que o la an tɛ minɛn dɔ san i yɛrɛ ye. Là parce que ni hali n'olu mana minɛn ko tɔw la ni client b'i bolo ka ban ma ban. O place ɲɛnama ko de ka gɛlɛn. Mais yan'u ka na i tɛ n'i ka minɛnw sigi yen fɔlɔ. N'u nana a tɛna jɛ ka kɛ kelen n'u sɔnn'o ma. N'u ma sɔn. I yɛrɛ n'i t'a dayɛlɛ dɛ o fana ka fisa dɛ. Mais n kɔrɔ ne yɛrɛ tun ye surprise dɔ kuma f'i ye a mɛnna dɔɔnin. N ko ka surprise dɔ k'i la. Mais tiɲɛ yɛrɛ la ko in a mɛnna sen na dɔɔnin. Barisa n yɛrɛ ɲagaminen don a la. N kɔrɔ wagati dɔ kɛra
Ni million chaman di doma. Akna nga douter no fere ma ngomi no dimi. Ngoro ni wari mpesa. Ni wari sara bam pep aso ne ga juru me nga partenaire ro la fo France. No li ra wolo li war beti chama. Non koro chey semaine killing abga appel ta kabina iso dine ma ko anta yoro la. Ngoro ni a 3 semaines ni. Berta je kalo damana manna sa ne ga chey wolin te ga soro. Ya sa membre ba no so. Bon, ne gunta do ne aye réseau de sans faire ko vendeur de terrain abeta. Après réseau ça la bi tien re fo. Tien re be bo réseau ndawa. Kabana réseau ndati tien fo. Encore ne ga ko ni gela la sinon terrain frère la do ko no ko Umar Dramé. No re de confier ne re teri chama ka terrain sa Umar Dramé de bolo dem sanin fitini ne do. Yaye nyema ya kono adama din ladri me ka ye nyela afola Umar Dramé ata wala fulo fama ko to la Umar Dramé te wala fulo fe woni dugulo sa abulu abi blegata papier sege folo a sege le ko fe ini soro kan abe sani fe ga no fe on sisa ha ni nyebe ngani ko na tugamna parce que ni nyayi ne kuna bela ne re kon la ba mi fe kata ko ndi police uma mais mi fie no na soro e ba rosa nangu Umar wole ka fa Umar am ne teresa ka sabo chemi fana da wuli ki de no fana ngane ta do fo réseau même fie réseau tama do roide suno même fie Dramé koni ne ay nyela shenkele nya yi nyela domi nya do odo o chedo encore ko Dramé di fie to ka kele ka ka dugolo na kadaba fie to ka kele ka so mo ko kele no ka chenga rojo akoko ni dutini ni fie to di ay chawle ko join free ma ko kansa de afre ma ay kele ka ban ka fie to ka papier na ta dam sinon encore terrain kene parce que nyayi we are for na tugamna terrain we calculer ngoro ne ko flabla ene ne rebi flata no ko won flama tien folo kama tien nte ba numéro ti bula numéro te ga do bleu ali numéro ma do na la do ba ci de kalabanci aya aba do ni na ta do ni ok encore meta folo meta bara yoro la ngama kambe folo ni ga bara ko kera tugamna na so ami minansa we na te minansa ebe kuma fa ya na la so ni minango ko ndo afon do ma be ni na bo inshallah kambe encore merci bonne journée ami wa eto ke kamo kili ba fu mo ka te mo be ta ku no sai so bulo mo fela ni mo be mo ni tubi ka ta Umar Dramé fe ene wuli sa dem se Dramé ma ni na ni ra no ra me to fe o dana asigaba ma fa nga asa so de bulo o numero ba mo ni ko mo cha ma ra la ba ni no ko ti para ro mo mo so ta ta ga fe o ta kuma fana yo mangere fana yo mangere ala fiya o bi ni ane ko ke fa wa bo ite ka ko to fi yo mangere Bonjour, ça va? Calme, oui. Fantastique. Dimadu. Karama siya? Kara na Clara Cabo. Okay, ne wuli. Tasoro ne kona yi. Isi sigara bi abina sa. Ata Roma janti.
muso ça va? Oui, ça va. Kara ma ko ne ka sere da taw. Kasoro mi abe wakati ni bo. Anyina lebe soro ga finyera de. Wala ma fo fo nyolo. Hakili do. Ko kan ko. Awo ko gafsa. Hera do. Wala ba suite. Alhamdulillah. Nago bisigi ni ka. Okay, okulobila. Bastala. Pastala. Nago etore. Eto Aisha. Aisha. No to wajana ba. Merci. Ne to ko baisu. Baisu. Nago Aisha. E furulena. Ay, no furlente. E ma furu. Aish. Wala anyana. No, ese msigi ya numero so. Numero ko yi anto to ko fela. Écoutez. Ako kun kadne no so ni msigi ya numero so. Ango to ko fela ko mi yero ke pele no ko fama ko ma. Iba keto. Ni écoutez. Aisha, no yemu so nyama. Ako kun kadne ki fu. Amacho? Ai, amacho. Como ni be musu futa nyina. Ira yemu so nyama yemu so dakabana. Ikain ko so fena la ko. Ni pasi gonte. Iba keto folo. Occupé le yame. Ah, mais pas de problème. Ni côté. Isa ka tisi ko fe. Me bara la wa. Non, quand donne ça. Non, isa ka ta ko fe. Comme occupé no me bara la wa. Kuma me encore. Ça. D'accord. Merci. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Bonjour. Bonjour, ça va? Oui, merci. Ah. On dirait qu'il a vu que Non, moi je crois pas. Merci de télévision. Ça va bien? Et c'est la dernière. Ok. Abdouri. Tu es donc c'est la dernière. Kana soro bi kum dara ci la. Abdouri. Mi wole dore la. Ibaro ni asi chala de toujours. Ko yere keme akuma chala no ko jugu. Ya famia. Bon ngi gana bureau la bi pour que am se ga ñoy. Mo bi hagin tala barça yere kon na fi de no. D'accord. Ya bayso. Dinko yoro du 600. Yoro kuma fin fi ko la falo. Ne ma fin. Voilà, mais grand frère yere ko ma ko dingo parce que wara test ni fa no ke ne re ko te fa kuma ngabo. Ako kun tane mun ne asire ni ɲɔgɔn cɛ mais abuka se yɔrɔ min na san grand frère yɛrɛ hakili jiginna denko in na aussi ouais bon ne yɛrɛ fana kɔni sisan tiɲɛ la a bɛ ne yɛrɛ kunna e bɛ ka ye ne ko aw bɛ nin bɛɛ la aw ma taa dɔgɔtɔrɔso la an taara dɔgɔtɔrɔso la an taara siɲɛ caman dɔgɔtɔrɔso la an taara ne yɛrɛ ka docteur privé dɔ fɛ yen nɔ olu ye mun fɔ bon an taara an ye test kɛ olu ko ko bon ko aside bana bɛ aside la mais foyi tɛ ne la est-ce que ouais mais n'an bɔra yen asi bɛ tila ka kule k'an ka taa docteur ɲɛnama dɔ fɛ yen nɔ ko ne ka docteur tɛ se baara la k'an yɛrɛ ka taa ale ka docteur dɔ fɛ yen bon n'an taara yen nɔ olu b'a jira ko a b'an fila bɛɛ la. Tere n bɛna kuma dɔ f'i ye muso mana kɛ cogo o cogo a tilenen tɛ e ka docteur y'a jira k'a fɔ ko foyi t'e la mais munna ani e tɛ se ka taa e ka docteur fɛ yen. ani ne taara yen nɔ o yɛrɛ y'a jira ko asi fana ko bana b'a la. a bɛ tila k'a f'i ye cogo di k'ale ka docteur bɛ yen tugun. parce que a b'a fɔ ko olu i b'a dɔn fɛn filɛ bololabaara ye bololabaara de a ko ko docteur filɛ nin ye ko ne ka docteur bɛ ka min fɔ ko bon ko ko nin ma ale kun minɛ k'an ka taa docteur wɛrɛw fɛ yen. n'a ma kun minɛ taa n'a ye bamanan sira fɛ yan ka taa furakɛ siɲɛ kelen. cɛ k'i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la bamanan furaw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka nin ko bɛɛ traiter k'a ban. mais i b'a dɔn ne yɛrɛ kunkolo fɛngɛlen don min na barisa ne t'a dɔn n'a sɔrɔ asi de man kɛnɛ ou bien ne de man kɛnɛ ou bien n'a fila bɛɛ de man kɛnɛ. e m'a fɔ k'e ka docteur y'a yɛrɛ la. ne ka docteur kɔni y'a fɔ. ko foyi t'e la. i bɛ taa don dɔnnibaga dɔ kan ou bien an balakaw dɔ kan u k'a essayer parce que ni caman ye tonso dimiw ye. ni tonso dimi bɛ muso la a b'a to ten a tɛ den sɔrɔ. bana kɔgɔkojugu bɛ yen nɔ n'a kɔgɔra adamaden na i tɛ den sɔrɔ mais e ka docteur y'a jira e la. i bɛ taa de ka taa musokɔrɔba dɔ fɛ yen u k'i dɛmɛ ala n'a kira kama ou bien an ka wuli an k'an jɔ an b'a n'an b'a traiter dugu la dɔɔni dɔɔni dɛ an kɔni an b'an den kana furaw d'a ma n'a sera ka mun k'a yɛrɛ o de ka ɲi. cɛ an si bɛ ka birinti koyi.
ni en kɔrɔkɛla ka wuli k'a fɔ ani nin ka kan bi dɛ a ka di denkɛni bɛɛ i ka den sɔrɔ bi wa a ka di furumuso bɛɛ i ka den sɔrɔ musow ka ko ka jɛba in u ka dɔ bɔ a la ye a fɔ a ka dɔ bɔ tulu la a ka wuli a ka denko in ɲɛɲini n'a faamu o kɔni o ye ne ka ladilikan de problème t'a la o bɛɛ n'a ta nin diyara n ye kojugu o bɛɛ n'a ta i b'i hakili to n kɔrɔ la a n'a ka sogo kuma in kɔni i tiɲɛ don a banna ok vas-y continue tiɲɛ don cɛ i kɔrɔ ka terrain ko in n kun ye min f'i ye parisien fa bɛna don ne la cogo di i b'a dɔn ko an ye 9 millions de di cɛ ma du terrain ko in dɔrɔn na papier tɛ n'a cɛ papier tun b'an na cɛ an ye papier signé mais a papier bɛ min ne yɛrɛ ye papier in lajɛ ja a bɛɛ manamana kan n y'a kalo kelen dɔɔnin de ne bɛ cɛ wele n ko ne ye n partenaire wele ka bɔ foyi in fɛ ka wari di cɛ ma n y'a kalo kelen dɔɔnin de appel tɛ don bilen fɔlɔ appel tun bɛ don i se bɛ nalen an bɛ taa yɔrɔ yiri la a tɛ mɛn sɔnni sera dɔrɔn téléphone tigɛra ne ni cɛ cɛ fo bi ne bɛ ka cɛ ɲini n tɛ ka appel sɔrɔ i ye kojugu kɛ dɛ i cogo di bi mɔgɔ kana da bi mɔgɔ la hali adamaden terrain ko la n'i taara adamaden na a bɛ taa terrain jiri la i jɔlen terrain kan ka sɔrɔ ala b'a dɔn a yuruguyurugulen don Allahu akbar cɛ i nin mana ka kɛ wari cɛ fu de ta k'a di nin ma sa mais n'a ka numéro b'i bolo réseau sanfɛla ka ca o Action. n teri a ka numéro tɛ e kun a ka numéro bɛ ne kunna réseau sanfɛla kɔni ka ca sisan an bɛ taa n'a ye orange mɔgɔw fɛ yen ou bien Maltel la ou bien tribunal la an bɛ taa an b'a ka numéro d'olu ma u bɛ recherche kɛ ka pour que ka plainte déposer a kama an k'a sɔrɔ cogoya min na k'a minɛ kɔni mais i b'a dɔn nin fɛn problème ye min ye mais est ce que hali numéro min yɛrɛ b'a bolo est ce que o numéro yɛrɛ jɛlen don numéro bɛ sɔrɔ a ka appelé kɔrɔ t'e kunna ayi numéro min kunna o mais est ce que mun b'a yira n na ko numéro y'a ta ye sa an ka jan ka di ala ma n'an sera olu ma olu b'a ɲɛna i y'a mɛn problème t'a la a diyara n ye kojugu n kun bɛ k'i wele baasi tɛ Bayisu voilà i ye nin t'a mɛn na i ka secrétaire ye awɔ a bɛ yan nɔ a bɛ ça vaut quelques mois maintenant e fana famana ka na bureau la yan dɛ i famana yɛrɛ de a ka baara tagacogo ka ɲi yɔrɔ i yɛrɛ nana n ye n sigi k'a lajɛ mɔgɔ ladɔnnilen don mɔgɔ o bɛɛ n'o ka sigilen to a sigiyɔrɔ la hali ne tun bɛ tugu o tɛ wa tiɲɛ don a ka kɛ yɛrɛ non c'est bien parce que o fana b'u ka service la i b'a dɔn ninnu y'a kalan ye o tɛ si ɲɛnama don problème foyi t'a la donc Bayisu a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ y a pas de souci o de kun don merci beaucoup mana a diyara n ye kojugu donc an bɛ ɲɔgɔn ta cɛ ni ne yɛrɛ kɔni natɔ ye ko gardien y'i ka moto la o y'a mɛn k'an mɛn merci ne t'a tɔgɔ Acha ne yɛrɛ ka fɛn tɛ ka fɛn affiché ka ɲɛ o ne message dɔ ci ma y'a ye i ye baara min kɛ sisan affiché tɛ ka sɔn non i sigi n bɛ Nizeri sisan i ye fɛn min ci a affiché tɛ ka sɔn ka dayɛlɛ ne fɛ yen nɔ ouais Média. Ok. No, padrão. ouais Ne mulher. John Chamborança. Chembora ni tergari Teria. tergari debi a ka dɔgɔ No, mega. Minha esse é capigene lá. Aisha Bien sûr. Nana se fune kere fiano. Ina kuma wuli hada yanfe. Bayisu Ne ka numéro ɲiniŋali kɛ tila ka ne ɲininka ne furulen nɔ wa n ka essayer ka bi jeune la Bayisu bɛ k'e ɲininka k'e furulen don k'e k'i ka numéro d'ale ma a y'o de fɔ o tɛ na mun bɛ yen tɛ Bayisu jogo ye dɛ pourtant muso b'a bolo yɛrɛ a ma fɔ ne ɲɛna dɛ a ko muso t'a bolo i b'a dɔn ko nin ye siɲɛ fɔlɔ ye muso k'a fɔ ne ɲɛna depuis a ka dɔgɔ fo bi ko cɛ géré ale la en tout cas a kɔni kɛra problème t'a la n y'a faamu i ka baara kɛ i ka ninnu to yen ɔrɔ bɛɛ n'i kunkolo i ka baara kɛ concentré i ka baara kan dɔrɔn e m'i ka numéro d'a ma kɔni
Abano. Fiji mo na nyala wa. Yeah. Voilà, c'est bon. Ok. C'est ça, hein? C'est gâté, moi. C'est gâté. C'est un doux, ça. Merci. Mesti. Dari? Iya, ibu ni semam. Mana kon kelatola tu? Ngaji alfe wonta gebe kila du. Iya, aku wallahi. Ni mesti. Ini apa ke cukuri? Bara jina. Wallahi. Saya dah nasi. Jangan ngasih tak cuma. Jamari fora marang na bai. Wonta kira ko lagi rem dan tu bil. Dari apa ke cukuri? Itu so wallahi. Ini maram tara ko ni. Ada bandu berani ada anu kui. Ada mana? Sisi bampe. Abdul. Itu kin don. No, kayak wallahi. Don sa. Paling no. Paling no. Very. Kiga dumini ke ibana de. No, paling no wallahi. Para la ni dumini no. Aisha dumini do janto. Ini orang mau bete me. Na secretary no ko beto gori. Oh no, ayah aku kapsa. Aku kapsa. Pasti. Parlo. Aku kapsa. Okay, problem tala. Nana wera ga kula. Ndio ako. Na secretary ga kula. Aha. Ay kuma ro fa na ukbala na nguno. O fugi ngana irefe no. Mimi ga do fa suna ale kuma fa no nge oti ejugo la ti so ko ma kwa. Afana sona go fe ya. Donc la kera kwa. Na anga poko no kera. Ango ke jibone sa. Ay e boro problème mi ya. Ni ko na su gera sa. Imagine mo mi na ne no fe ne ga mo ntere do. No tara ka ta ga chief ne ga secretary. Ere kon maro na mo ko kon jatini. Na soro sebe ko kuno e kuma fa ne na parisien e kuma ko nya fa na. En fana chan flo je ga nyoko. Non ne ka fi. Nyen ku ya re nyinga. Na ku jabi ndia. Ko fe net mena fi. Ay o yici mais au moins ne ga bara yoro re imagine sunu Aisha ne ba ko ne tergo bi na ko ambe kili ambe mo la ngolo voilà donc yoro de kama ngun i sebe ko kuno ku na fo ne na directement ne kuma fo an ma la sigere shengele ga fo bo chen la intergero bi no anana no do abore ko fa no akoma ki ga ko jara yala ifuru no wa ko be chugori abeta awu nyoy ima ne bulu ngori ga uso tere ere bulanga che ima diligan kere Lidi soro. Te pas. Ay bon, e kon menega ko do, e woro ne ten nge ko bayo. Men na ka sta ire da ko no parce que a fo na balla na ko ngoni ti jigo e ba. E si buga ya bon na ni nga mini be no we mune be ala we na kadi ka fulu na me mi ke an o ke kwa. Tere. Nan do gilabi. Mina cheni fi. Fo. Tira de ba no se. Oui tiens. Iga kuno chama be fo na na. Ba ne rep na nga kuno chama fa na fi. Dari. Nyamene ni koke. Nsengene no fursola. Iche. Bari. Imuso. Akun ko ka fa mangene. Nyabla khata. Am fla khalo jolani. Ne fa mana mare. Ino ne ba nyini ngalike. Ne ba fa ngata ra bo afa ko. Fa ka banano gara. Me atefa kana. Atefa kana? Ne ba wule chu fa su ga bela. To fara la kele de ga. Ama fara kele ga. Baisu. Absiga ke ne be bara mun ke yan. Na ka bara toblini so on entretien lui. E be sisa musolo. Se ka bara ko rugli amana ke ali jini mere fere mun blalino apolo. Ala se ke rolo. No ko ne mbulu ni fa ka bana de kuno. Fa no ka ra mena. Ni fa re kuma.
mais nali yɛrɛ position n'a ko n k'a ma n'a bɛ se ka na a ka na ni wari caman a ko ne ma tiɲɛ yɛrɛ ka di ala interi don fɔlɔ min na e bɔra yan a ko ne ma tiɲɛ yɛrɛ ne ka furu nege t'ale la n y'a ɲininka ko mun na a ma se ka kumakan jɔlen fɔ n ye mais e ma nin fɔ ne ɲɛna mun na Bayisu Deri adamaden i bɛ ko dɔ dilan n'i ka cɛya fɛɛrɛ n'i dɛsɛra tuma min na i b'i dakawli teri dɔ de ɲini k'a fɔ a ye sutura kɔnɔna la a kun mana taa cogo cogo ne tun bɛ taa ɲɛf'i ye mais i bɛ taa sɔrɔ ala de ye nin latigɛ bi a kun ka f'i ye cɛnin fana gɛlɛyara dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ fɛ ka muso filanan ta n'a ye hakili sɔrɔ Bayisu i b'a dɔn nin ko in ka di ne ye cogoya min na a to ne ma ne yɛrɛ bɛ kuma ma i fɛ i y'a mɛn mais ɲɔni ka kuma ma i fɛ a kun ka di ne ye n'i bɛ se ka kuma ni Ayisa o ye ko kura ye sa o to ye e b'a dɔn Ayisa nin filɛ nin ye denmisɛnnin fitinin ye ninnu dun man di ko la ten dɛ o ye tiɲɛ mais n bɛ min f'i ye a to n bɛ kuma ma i fɛ i y'a mɛn min yɛrɛ b'a wele a ka numéro kɔrɔlen bɛ don halisa yɔrɔ n b'a wele mais n teri n bɛ ka kuma f'i ye an k'a lajɛ bari ni muso fɔlɔ murutira n'i ye filanan ta a bɛ se ka kɛ a bɛ segin ne b'a dɔn e bɛ maa i fɛ halisa sa maa i yɛrɛ fana b'i fɛ n b'a dɔn mais ni ko gɛlɛyara furu ko fana ma nɔgɔn o ye tiɲɛ sɛgɛn nasugu bɛɛ bɛ furu kɔnɔna la f'i ka kɛ maa hakilima ye i k'i nakun dɔn i k'i sigi kun dɔn i k'i sigi kan dɔn est ce que i bɛ ka yan nin tɛ foyi ye nin bɛɛ b'a la o a bɛ se ka kɛ hakiliko de ye maa i sɔrɔ dɔrɔn a ye nin kɛ kɔfɛ ni kuma kɛra fɛ a yɛrɛ b'a sigi a b'a lajɛ a bɛ faamuya sɔrɔ a b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ ale tun filila maa maa ni hakili ka bon n'i ye maa ɲɛnama ye n'i filila n'i seginnen kɔ n b'a dɔn i tɛ sɔn ka to hali n'i bɛ fili i bɛ fili ko wɛrɛ la i tɛ fili ko kelen na bilen i y'a faamuya donc nin to ne na n yɛrɛ n bɛ kuma maa i fɛ ne ni maa i ye ɲɔgɔn dɔn bi ko dɔ a ma ɲɔgɔn dɔn nin t'a jogo la o mais ko kura de donna sen kɔrɔ ko dɔ de bɛ na i bɛ sɔrɔ mais nin to tan n bɛ kuma a fɛ y'a bari sufɛ a ka telefɔni tun bɛ sonné cɛ o bɛɛ ye hakilinataw ye sa ko wɛrɛw de bɛ nin bɛɛ ye hakilinataw de ye telefɔni ka sonné o tɛ foyi yira n teri a to ne ka taa i kana na nin ko tɔ cɛ n bɛ taa n bɛ kuma maa i fɛ fɔlɔ y'a mɛn a to n ka taa n bɛ don i kɔni bɛ taa kuma fɛ mais n kɔni b'a f'i ye ni yɛrɛ sɛgɛnnen cɛ n bɔra ba depuis e bɔra ka ne to yen nɔ e tun bɛ dossier dɔw kunna n ka cɛ client ka ca an dala trop olu bɛɛ la produit d'u ma bi d'accord mais n bɛ taa n'i taara i bɛ n ka foli fɔ n kɔrɔ ye problème t'a la i y'a mɛn a b'a mɛn i bɛ n inchallah ka foli fɔ inchallah i bɛ n ka foli fɔ madame n yɛrɛ bɛ fɛn ta sɛgɛnnen ka taa bye bye d'accord merci n teri e ma muso dɔn halisa muso ma ɲi dɛ furu tun ye mun ye so de mais sisan a kɛra bi so de